ambe an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛman fara musoman kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma depuis aw sigiyɔrɔw la nin y'aw balimakɛ mankan ye Sulemani Koma ne mɔgɔw bɛ dɔn bas la n kɛra CDR le bureau de la coordination internationale du CDR jɛkuluba mun bɛ diɲɛ CDR bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnya la au président donc n désigné kan kɛ o président ye a tɛ lɔgɔkun fila bɔ n balimaw nin y'a san kelen ani kɔ ye presque an bɛ nin tibi taba la an bɛ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ma nɔgɔn baara la an y'a fɔ cogo min na CDR ye jɛkulu ye jɛkulu min kɔnɔ maliyɛn kura dɔw da don politique la o maliyɛn kura olu ye jɔn ye minnu ma deli ka politique kɛ awa caman yɛrɛ bɛ yen nɔ anw ma taa école la an caman bɛ yen nɔ an ye bolola baarakɛla de ye an caman bɛ yen an ye tunkarankew de ye olu jama bɛɛ talen k'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu ka politique kɛ balimaw a kuma bɛ caya dɔɔnin komi jɛkulu bɛɛ fana la a daminɛ ma nɔgɔn donc dimi bɛ kɛ kɛlɛmisɛnninw bɛ kɛ mais o bɛɛ n'a ta donc jɛkulu a bɛ avancer minnu bɛ to jɛkulu kɔnɔ olu b'a la avancer an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔ dɔw fɛ mɔgɔ minnu a daminɛ la u tun b'a nɔfɛ ne jɛkulu yɛrɛ tagacogo n'o ye organisation kɛcogo ye n'o o kɛra défaut ye olu ma u ma se ka ku a la o y'u ka minɛnw ta u taara mais u ma bila jɛkulu la an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ jɛkulu hakilina la u donna ni hakilina dɔ ye u taalen ɲɛfɛ u y'a ye k'a fɔ ko hakilina tɛ u taara mais u ma bila jɛkulu la an bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ jɛkulu daminɛ la u tun bɛ yen nɔ mais ala nana n'a ka na ye ko dɔ ser'u ma ou bien ko dɔ na ko dɔ kama u ma se ka laban donc an bɛ hakɛto ɲini kɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛ ka a f'u ɲɛna ko halisa porte dayɛlɛlen don ne mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka segin ka CDR kɔnɔ problème foyi t'a la parce que CDR ye n bɛna k'a kɛ n yɛrɛ ye n bɛna ka sɔrɔ mɔgɔ ka marifa tɛ n kan na n bɛna ka sɔrɔ mɔgɔ ma n wele n bɛna ka sɔrɔ mɔgɔ ma n jagoya donc bɛɛ lajɛlen bɛna de façon volontaire donc porte t'a la k'a fɔ ko n'i nana ko karisa an b'i kunbɛn non non e t'a la e b'a la ayi CDR fasojɔ kɛnɛ de don donc fasoden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan hali minnu dimina hali minnu y'a kɛlɛ n'u ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka segin ka na u kɔ u place bɛ yen nɔ donc balimaw n y'a san kelen ni kɔ ye an ye nin ko in daminɛ an y'a ye cɛ dɔ la Mali kɔnɔ ne a tɔgɔ ye Mohamed Yusuf Bachili ne bɛɛ b'a dɔn Ras Bachi la an bɛɛ y'an sigilen to an ka duguw la kɛrɛnkɛrɛnya la parce que an bɛ kɔ kan ka cɛ dɔ mankan mɛn o cɛ in Ras Bachi a bɛ ka kuma dɔw fɔ d'habitude kuma min tɛ mɛn ka kɔrɔ an b'a bila an kun na ko Mali kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ se ka na Mali kɔnɔ ka nin kuma sugu bɔ a da kɔnɔ ka sɔrɔ dankari ma k'i la donc balimaw an y'o de ye kuma ninnu ye kuma kolomaw ye kuma ninnu ye fasojɔ kuma ye kuma ninnu n'i y'u lamɛn e b'a dɔn i b'i niyɔrɔta sɔrɔ a la donc o de kama a bɛ san fila bɔ bi an bɛɛ wulila an ko nin cɛ in ka sɔrɔ a m'an wele dɛ ka sɔrɔ a m'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan an bɛ wuli ka tugu a kɔ komi a yɛrɛ b'a fɔ a kuma caman kɔnɔ ko ni misiri wulila i mago tɛ k'a fɔ ko alimami ka t'i wele k'i ka na misiri welekan n'i y'o mɛn dɔrɔn silamɛya don i bɛ wuli i bɛ taa misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ alimami bɛ e wele mɔgɔ ma tɛ e wele a ye na ka taa misiri la ayi balimaw olu la kosɔn an wulila an tugura Mohamed Yusuf Bachili Ras Bachi an ko k'an b'a dɛmɛ an b'a dɛmɛ cogo di an b'a dɛmɛ n'an ka nafolo ye an b'a dɛmɛ cogo di an b'a dɛmɛ n'an fanga ye an b'a dɛmɛ cogo di an b'a dɛmɛ n'an ka waati ye an b'a dɛmɛ cogo di an b'a dɛmɛ n'an dabara ye an wulitogo kɛra ten de awa a daminɛna Faransi de olu ye a daminɛ ka jɛkulu sigi a bɔra yen nɔ an nana Ameriki jamanaw kan an taara Asie jamanaw kan balimaw
CDR a créé diɲɛ kɔ kan ani bi cɛ n'i y'a ta k'a jateminɛ dugu 21 an b'o de la bi n b'u tɔgɔ fɔ aw la k'a daminɛ France, Espagne, Italie, Allemagne, Suisse, Malte, Angleterre o ye européen duguw ye. An ka na Amérique yan fan fɛ New York, Philadelphie. An bɛ bɔ yen an bɛ na Asie yan fan fɛ Corée du Sud, Hong Kong, Chine, Koweït. N'an bɔra yen an bɛ taa farafinna Côte d'Ivoire, Gabon, Congo, Mozambique, Mauritanie, Guinée équatoriale, Angola ani Maroc. N balimaw dugu 21 CDR bɛ o de la bi. CDR cɛdenw an ye kalikili bɔ kɛ o ni waati laban kɔnɔ an ko bureau bɛɛ n'a ka liste ka na an ka se k'a dɔn an ka membre yɛrɛ ye mɔgɔ hakɛ joli. N balimaw an ma tila o baara la mais an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ bɛ taa fɔ mɔgɔ 600 ani bɔ ɲɔgɔn la 600 et quelques personnes. Donc o ye an sera ka minnu recenser fɔlɔ o ye membre de ye. N balimaw nin b'a yira n na k'a fɔ ko CDR ye jɛkuluba ye nin b'a yira n na k'a fɔ ko Mali société civile k'a wulila ka bɔ sunɔgɔ la nin b'a yira n na k'a fɔ ko il est temps an sera waati dɔ ma ko maliyɛn denw yɛrɛ fanga ka segin ka di anw ma n'an b'a fɔ ko fanga seginna so o kɔrɔ ye mun ye fanga nana base la base ye jɔn ye jamanakɔnɔdenw jamanakɔnɔdenw bɛ mun fɛ u bɛ fɛ a kɛ cogo min na u bɛ fɛ an ka don da mun fɛ an bɛ t'o da fɛ donc CDR kɛra jɛkulu ye pour la première fois dans la société civile malienne jɛkulu min ye diɲɛ bɛɛ minɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc balimaw nin ye kumakanw ye k'a lase aw ma CDR international tɔgɔ la le bureau de la coordination internationale du CDR n'a bɛ nin dugu in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani président bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an'u ka porte parole an'u ka secrétaire général k'a fɔ k'an bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ. N balimaw fɔlɔfɔlɔ an tun ma organiser an tun bɛ komi Afrique ni ye Afrique ta k'a lajɛ mɔgɔw bɛ Afrique bɛɛ denmisɛnnin ko c'est le continent le plus jeune n'i y'a ta k'a lajɛ Afrique dugu belebeleba ye dugu 50 ani kɔ mais mun de bɛ Afrique jɛ c'est le continent aussi le plus riche en termes de ressources naturelles n'i taara sanu ko la n'i taara pétrole ko la n'i taara fan o fan Afrique bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ mais mun de bɛ ka Afrique bali ka développer tout simplement parce que Afrique tɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan an tɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an tɛ kan kelen fɔ an tɛ wari kelen dun an tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ anw fana tun bɛ komi ten de CDR France olu b'u ta k'u damana CDR New York olu b'u ta k'u damana CDR Angola olu b'u ta k'u damana bɛɛ tun b'a kun fɛ ka taa bɛɛ tun b'i ta k'i damana an y'an sigi an ko waati fana sera n'i ye ko ko kɛ san 1 san 2 ko kelen na i kan k'i sigi ka jateminɛ kɛ ko jumɛn de bɛ yen a bɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ ka marcher ko jumɛn de bɛ yen o tɛ ka ɲɛnabɔ mun tɛ ka ɲɛnabɔ i bɛ se ka fura jumɛn sɔrɔ o la an wulila ko nin san 2 in tɛmɛnen ya an ka jateminɛ kɛ tuguni halisa an bɛna se ka CDR organiser cogo di ka se ka sankɔrɔ ta ka se ka kɛ association ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ bɛɛ sanfɛ ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ɲɔgɔn ma n'a ye Mali kɔnɔ fɔlɔ depuis Modibo Keyita ka temps tɛmɛna n'o ye mouvement pionnier ye depuis olu bɔlen kɔfɛ a la CDR ɲɔgɔn jɛkulu a mana fɔlɔ Mali kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila CDR bureau bɛɛ ma k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ye welekan jaabi an farala ɲɔgɔn kan sisan à partir de maintenant an bɛna baaraw de kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan a tɛ fɔ tuguni ko CDR France CDR New York a y'o ban désormais n'aw ye fɛn o fɛn ye a bɛ bɔ CDR bureau international yɔrɔ la n'a bɔra bureau international yɔrɔ la a bɛ taa se bureau bɛɛ ma kelen kelen i ka comité kɔnɔ n'a sera comité bɛɛ ma bɛɛ b'a ta k'a cɛri i ka comité ladenw ye a bɛna kɛ ten tɔ de donc an k'a bila an kunna n'an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛna se ka kɛlɛ in gagner c'est à dire que l'union fait la force an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nin kɛlɛ in na bi o dɔrɔn de bɛ se ka fanga di anw ma bi kɔ kan surtout la diaspora kɛrɛnkɛrɛnya la wari ko tɛ anw na mɔgɔ ko tɛ anw na
k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ ko o tɛ anw na liberté d'expression assurée don an ka duguw la mun de bɛ anw jɛ o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ o dɔrɔn de bɛ anw jɛ o de fana sira tagamatɔ filɛ nin ye n balimaw ka kuma lasurunya k'a fɔ aw ɲɛna ko à partir de maintenant Mali kɔ kan ka CDR tɔgɔla kuma fɔ ça relève maintenant de la compétence du bureau international du bureau de la coordination internationale du CDR. Maintenant au bureau on a décidé tout mina a bɛ taa sira fɛ o bureau tɛ dɔwɛrɛ dɛ président minnu bɛ CDR bɛɛ comité kɔnɔ CDR France CDR New York CDR Italie CDR fan bɛɛ olu président de fɛnɛ kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bureau kɔnɔ n'olu ye décision ta u y'a ta u ka CDR tɔgɔ la u y'a ta u ka CDR membre tɔgɔ la n'o décision bɛ appliquer a bɛ appliquer fan bɛɛ fɛ de façon unanime de façon harmonieuse balimaw ka bɔ kuma la nin yɔrɔ la ka welekan se an ka videomaniw ma ka welekan se an ka sympathisants ma minnu bɛ anw dɛmɛ kɛlɛ la k'a f'u ɲɛna ko waati dɔ fana sera u k'a faamuya k'a fɔ ko groupe ani mɔgɔ kelen u tɛ kelen ye fanga bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen na mais groupe o fanga ka bon ni mɔgɔ kelen ta ye an mana valeur di mɔgɔ kelen ma cogo o cogo an ka valeur don groupe la o de bɛ laban jama groupe mɔgɔ mɔgɔ ne ko ko n kelen mɔgɔ mɔgɔ ne ko k'i bɛ kelen na n balima i ka da la k'a fɔ ko fangaba tɛ kɛ i ka kow la parce que tout simplement ne groupe t'i kɔ ne jama t'i kɔ bi i kelen tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ bolodenkɔni kelen tɛ bɛrɛ da o kuma an b'o fɔ mun na parce que mɔgɔ caman bɛ anw na u bɛ fɔ k'u bɛ CDR dɛmɛ na mɔgɔ caman bɛ anw na u b'a fɔ k'u bɛ Arasba ti ka hakilina kɔ mɔgɔ caman bɛ anw na u b'a fɔ k'u bɛ Arasba yɛrɛ défendre mais n'i y'u wele karisa ni bɛ Arasba ti dɛmɛ na ne bolo a ka jɛkulu bɛ yen nɔ o jɛkulu i tɛ se ka dɛmɛ ka tɛmɛ o jɛkulu kan nka don jɛkulu la halisa ni Arasba yɛrɛ tɛ yen don min na a bɛ fɔ ko Arasba ka jɛkulu kɔni ye nin o jɛkulu de bɛ Arasba yɛrɛ fana bila sanfɛ o de bɛ se ka Arasba yɛrɛ ka kɛlɛ in k'a to a tɛ sa mais caman b'a fɔ ko non k'olu tɛ don jɛkulu la ko olu t'o dama na o ye tiɲɛ ye o y'a ka droit ye o y'a ka liberté ye mais finalement an bɛna ye cogo di kɛlɛ suguya fila bɛ kɛ yen très généralement groupe b'a kɛlɛ la au même moment olu mɔgɔ individu fana b'u ka kɛlɛ la groupe bɛ fɛn dɔw ta k'u b'a kɛ olu fana bɛ taa dɔwɛrɛ kɛ finalement souvent i b'a sɔrɔ aw bɛ sira dɔ kan olu bɛ sira dɔ kan aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya aw tɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛlɛ bɛ éparpillé donc fanga tɛ don kɛlɛ la an bɛ ci min bila aw ma jagoya tɛ a ka don groupe kɔnɔ jagoya tɛ a ka don CDR kɔnɔ mais a ye fanga di groupe ma ni groupe ye mot d'ordre minnu ta ni groupe ye kumakan minnu ta ni groupe ye sariya minnu ta an ka jɛ k'o sariya respecter hali tɛ groupe kɔnɔ mais i ka da la k'a fɔ ko groupe in o fanga ka bon ni e kelen ye i mana kɛ cogo o cogo ni groupe ko ko an ka bila cogo min na i ka tugu groupe kɔ an y'o cas badenba ye dugu caman na o bɛ groupe la gosi mɔgɔ kelen kama o bɛ groupe ka sariya la tiɲɛ mɔgɔ kelen kama n'an taara o sira fɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ olu kun ye pratique ye kun ye fɔlɔfɔlɔw ye an ka ɲina o kɔ fɔlɔfɔlɔ ko caman kɛra erreur caman kɛra an y'o reconnu ko caman ba de kɛra problème bɔra ko caman fana kɔnɔ mɔgɔ caman dusu kasira mɔgɔ caman funufununa mais o bɛɛ n'a ta hadamaden jɛ don o tɛ se ka ba la donc an bɛ yɔrɔ min na bi an b'an sigi ka jateminɛ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ halisa défaut minnu bɛ anw yɛrɛ fana na k'olu corriger halisa anw yɛrɛ bɛ taa cogo min na ka se ka baara kɛ ka ɲɛ an bɛ t'o sira fɛ donc ni tun ye welewelemada ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna à partir de quelques jours seulement ni baaraw banna an bɛna le bureau proclamer ni bureau proclamer la waati min na donc an b'a officialiser n'a officialisera a bɛ da bɛɛ tulo kan sisan CDR kɛra jɛkuluba kelen ye n balimaw ne bɛ kuma la yan nɔ aw salamu aleykum.